Warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sangare. Ayiwa, naamu. Wala jani kalama. Bi n'a diyara setigi Alahu ta'ala ye. Ka bɛn dimanche don, le 30 octobre 2016. O don jaati. Sangare. Nanzara kalo tile 30, a kalo 10nan, san 2016. Allahu akbar. Sangare. An bɛ Bamakɔ, Yirimajɔ Kadɔbugu la. Belebele. An bɛ kɛnɛ min kan, an nisɔndiyalen bɛ nin kɛnɛ kan yan. Sangare, wallahi. An fari foninen bɛ nin kɛnɛ kan yan. Wasalenba kɔni. Sangare. Nin kɛnɛ ye kɛnɛ belebele ye. Ayiwa. Belebele. Kɛnɛ bonya ko tɛ ɲɛ ka ye la. Ayi, o tɛ. Kɛnɛ labaara cogo, o de bɛ kɛnɛ bonya. Sangare. Sangare. Belebele. An ka mɛtiri baw, n'o ye mɛtiri Karim Kulubali Dabuluji, Dabulu. Belebele. Allahu akbar. ani mɛtiri Muwazu Danbele, Danbele. n'o ye Malimu ye, Ayiwa, naamu. ani mɛtiri Filanu, Wallahi, u bɛ yan. ka fara mɛtiri Dɔgɔnɔ, Sangare. Naamu. ani mɛtiri Basulu. Bi an b'aw ɲɛkɔrɔ Kadɔbugu in na yan. An ka sali min kɛ yan, Wallahi. a passation, an b'o kɛnɛ kan. Sangare. Belebele. Tiɲɛ dɛrɛ. Barajɛ. A silamɛw, nin kɛnɛ in ye kɛnɛ belebele ye. Wallahi. Sangare. An ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan baara min na, n'o ye farikolo ɲɛnajɛ ye. Baraji yɛrɛ bɛ karate la, an n'o to n'a t'o dɔn, m'o fɔ a ye. Wallahi, an t'o dɔn. Karate kɛli, baraji b'a la. Sabu an ka kira ko sallallahu ta'ala wa sallim, a ko ale Muhamadu mɔgɔ ma jɔ dɔgɔtɔrɔ la. Hey, hey, hey. Ayiwa, karatekɛlaw. O Ayiwa. tuma ni kira Muhamadu mɔgɔ tɛ dɔgɔtɔrɔ la, kira mɔgɔ bɛ mun na pour que a kana bana? Allahu akbar. O sport ye. Hey. Awa, naamu. Ala kira ko sallallahu ta'ala wa sallim, Salim. ale ye min fɔ, n'a m'o kan ko siga t'a la k'an tɛ bana. Tiɲɛ, wallahi, Sangare. Kira ka ɲɛnamaya bɛɛ k'a fɔ Muhamadu ma kɛnɛ bana sɔgɔra dɔɔnin, bana siɲɛ 2. Tiɲɛ fila, Allahu akbar, Sangare. O ye tiɲɛ dɛrɛ. Hey. A filanan yɛrɛ taara ne lahara. Naamu. Wallahi. Mais munna a ti bana? Muhamadu ko ale ti dumuni kɛ abada ko kɔngɔ k'a minɛ. Allahu akbar. Wa n'a y'i sigi a kunna k'a t'i fa pewu, a bɛ dɔ dun ka wuli k'a sali tu. Kulubalilakaw t'o dɔn. Sangare. Ayiwa, naamu. Sangare. Muhamadu ko n'ale ye dumuni kɛ, A dugukolo lajɛ. Muhamadu ko n'ale ye dumuni kɛ, ale ti girin ka ji min, ale bɛ waati kɛ k'a yɛrɛ lafiya. Dumuni min dunna, nugu k'o ta ka laban na n'a taara. Allahu akbar. Sangare. Hey. Muhamadu ko n'ale ye dumuni kɛ, ale bɛ wuli ka taama ko dumuni k'a dayɔrɔ sɔrɔ. Ale ti dumuni kɛ abada, o yɔrɔ bɛɛ k'i da ka sunɔgɔ. Hey, hey, hey. Maliyɛn ye lamɛn. Muhamadu ko ale b'i farikolo bɔ ɲɔgɔn na. I y'o kɔrɔ dɔn wa? A ye dɔ kɔrɔ. An ka kira yɛrɛ ye karate ka mɛtiri ba ye. Allahu akbar. Ala ka kira Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam, karate ka mɛtiri ba don. Santiri min b'a bolo, o ye dan el ala. Wallahi, Sangare. Eh, le tiɲɛ dɛrɛ belebele. Hey. Ka fɔ Buhari Fajon dan tɛ dɛ, ale ta ye dan el ala ko ala ala arisi. A bara ci k'a filenkolo kiriti la. O tuma Muhamadu ko ale bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ. Farikolo ɲɛnajɛ bɛ mɔgɔ kɛnɛya. Mɔgɔw fana ko karate bɛɛ kun ye bɔlɔnkuru fili ka mɔgɔw bugɔ. Ayi, o tɛ. Karate nafa ka bon kɛlɛ ma. Wallahi, Sangare, nin ye tiɲɛ dɛrɛ. An b'a fɔ kɛlɛ t'a la, kɛlɛ b'a la k'i yɛrɛ tɛ fa, mais karate ma daminɛ fiyewu f'an ka mɔgɔw bugɔ, Wallahi, ayi. walima k'an ka bin mɔgɔw kan. Allahu akbar. N'an y'a kɛ, a b'an yɛrɛ ni kɛnɛya. Karate bɛ maga mɔgɔ farikolo kolo bɛɛ lajɛlen la, a n'a Jabulu wurusi bɛ baara la. Fasa min bɛ mɔgɔ la, fasa 360 de bɛ mɔgɔ la. Sangare. I bɛ entraînement fɛn o fɛn kɛ ni karate tɛ, entraînement si tɛ yen min bɛ maga mɔgɔ fasa bɛɛ la fo karate. Allahu akbar, Sangare ne cɛ ye. I bɛ balo ta fo ka t'i sa. Fasa dɔw bɛ yen, balo ta ko ale magar'o la. Ala, Sangare e b'a. Mais karate bɛ se nin bɛɛ ma. Naamu, tiɲɛ. Walahi. Adamaden kolo kolo 700 ani kolo 70. Karate ko a mago b'a kolo bɛɛ la k'a bɛɛ labaara. Allahu akbar, Sangare ne cɛ dɛrɛ. Adamaden kɔrɔ turu yɔrɔ 313. Karate animation ko ale mago bɛ nin bɛɛ la ko k'a bɛɛ banba k'a bɛɛ jidi. Sangare ne cɛ dɛrɛ belebele. Wa a bɛ adamaden nafa, a bɛ adamaden hakili dayɛlɛ. Walahi. Mɔgɔw bolo k'an nana daminɛ kɛlɛ kama la la la. O tɛ, o tɛ, o tɛ. Walahi, an y'a dabɔ an ka jamana ka lakana, an ka sigida ka lakana, an yɛrɛw ka lakana, wa an ka kɛnɛya sɔrɔ, an ka se k'an yɛrɛ défend ka bɔ ko dɔw bolo. Tiɲɛ, Sangare ne cɛ dɛrɛ belebele, walahi. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, an ka faamaw t'o de jɔyɔrɔ la bilen. Walahi, Sangare. Ɔ ni min yɛrɛ ɲini, o b'i bɔ yen dɛ. Walahi, binkannikɛlaw kɔni. Sangare. Ɔ o la bi an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kosɛbɛ kɛnɛ kan yan. Sangare. A ye micro lajɛ. An ye ɲɔgɔn sɔrɔ passation kɛnɛ kan yan. Tiɲɛ. An n'an ka mɛtiri baw, Ayiwa naamu. an n'an ka alimami baw, A banna. ka na jama la nisɔndiya, Walahi. ka na denmisɛnw bɛ min kalan yan, Ne cɛ ye. u bɛ min kɛ yan, ka n'o yira mansaw la, u k'a dɔn. Allahu akbar, Sangare. Ne cɛ dɛrɛ. An bɛ dugawu kɛ an sigi yan hɛrɛ la, Ala k'an wuli hɛrɛ la. Amin, Ala sɔn. Nin quartier in, an mago b'a la cogo min na, yarabi Ala k'a kɛ ten. Amin, Ala sɔn. Ne tɛ dɔgɔnɔ ka sali, yarabi an b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'a jidi. Amin, Arabi. Ala k'a jidi. Amin. Sali min bɛ Bamakɔ la fana, Ala k'u bɛɛ jidi. Amin. Sali min bɛ Yirimajɔ kɔnɔna na, an bɛ dugawu k'u bɛɛ ye. Amin. Karate ka fan o fɛn bi, an ka dugawu b'a bɛɛ lajɛlen ye. Tigɛ. Ayiwa, an ka festival nana, a ye wuli ka jɔ. A bɛ ka jɔ. Bismillah. Zo mètres. Ya. Sasa ni mna gani? Amine. Ne. A sigiyɔrɔ di zo mètres ma. Ayiwa, bɛɛ k'i sigiyɔrɔnin kelen, zo mètres donna kɛnɛ kan. Bisimila. N'o ye mɛtiri Badara ye. Badara kɔni. Ee. N'u b'a wele ko Sinuwa Dara. Ee, Sinuwa n kalifa b'i la. Allahu akbar. Ale de ye mɛtiri Sinuwa Dara ye. Ee. N'u ye kinifu Naamu. aw ye Mali kɔnɔ yan. Ayiwa, ayiwa. Mais an ka jamana yɛrɛ laada tɛ maaba dɔnni ye. Allahu akbar. Dɔnni tɛ. Walahi, nin ye tiɲɛ. Maliyɛn de bɛ ten. An bɛ dugawu kɛ mɛtiriw ye ka dugawu ɲini u fɛ. Amina rabi. N'Ala sɔnna, an bɛna baara daminɛ. An bɛna daminɛ, aw mankan da. Ala k'an bɛ sababa ma. Ayiwa naamu. Ka na ziriw kama. Amin. Sallallahu alaihi wa sallam. Wasalim, Sangare, bisimila.